an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi dɛnɛ ye dɔ fɛngɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don sankura kɔnɛ na bi o tile 9 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ lasiri laban ye an bala da k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1444 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wulanan k'a fɔ alamisa tɛmɛnen na Janbe Jabali kɛrɛfɛ min ka dɔn k'a fɔ an ka dozolaka dɔ olu yɛlɛla mugujugu kan o kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ maa 5 ɲɔgɔn olu ka se ka kasara sɔrɔ ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na bi min ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya bi na wulikajɔw bɛ senna kunungo Kolokani marabolo kɔnɔ na yɛrɛla k'a fɔ ko jijɛninkaw fɛ yen o pɔsu k'i ka dɔn ko marifatigi dɔw taara ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi min ka dɔn k'aw fara ɲɔgɔn ba dɔw kɛra i ka dɔn k'a fɔ kalo tile 28 tɛmɛnen na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra ɲɔnɔnkaw fɛ yen o tɛ dɔ yɛrɛ fɛɛrɛ balalen bɛ se ka tigɛ cogo min na sango an bɛ don min ko bi ka wuladan k'a fɔ bi cikɛ yɛrɛ o bɛ se ka yakubaya cogo min na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ officier ale tɔgɔ la Saliba kɔnɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ min ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya bi na Kita marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko maaw kɔni sirannen bɛ bi ka sɔrɔ kɛ jadewala tigilama k'u b'a la ka taa wajulu kɛ yɔrɔ ni marifaw ye bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni maba bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn bɔla kɛnɛ denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔdɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ alamisa don dozolaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi na n'olu an ka jamana lakanabagaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka wulikajɔw kɛ lakana bɛ se ka sabati maraw kɔnɔna na cogo min na a yirala k'a fɔ ko dozolakaw kɛrɛnkɛrɛnnen dɔgɔ fili dozow don u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ mara min kɔnɔ lakana yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o Jabali marabolo ye Janbekaw fɛ yen a yirala k'a fɔ alamisa don k'u yɛlɛla i ka dɔn k'a fɔ jadewala tigilamaw ka mugujugu dɔ kan a kɔni kɛra so ye a wulilen kɔfɛ maa 5 kɔni olu kɔni jɔngina nka jɔngida ninnu an bɛ don min ko bi k'u ka fisa kosɛbɛ tuma min na n'o baaraw kɛra an ka jamana lakanabagaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ka se ka n'u ta ka taa n'u ye Laptani Ɲɔnɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ta yɛrɛ kunjuguyara ko la ka taa n'olu ye Segu k'an bɛ don min ko bi a maa 5 bɛɛ lajɛlen an bala k'a fɔ k'u ye cogo bɛ u bɛ maa jigi sigi wa ni ala sɔnna ma u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna i ka dɔn k'a fɔ foyi bɔ kɛtaw la fɛɛrɛ de bɛna tigɛ basigi lafiya min n'i y'a sɔrɔ fasoden bɛɛ lajɛlen b'o nɔfɛ ka se ka dili kura don o ko kɔnɔna an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi ala ka Mali bilo sira kan n'an bɔra yen an bala k'a fɔ alamisa don kelen Farabugu ale dugu kɔnɔna na maaw kɔni jɛra ni ka bɔ dugu kɔnɔna na tu minnu bɛ dugu yɛrɛ kɛrɛdani fɛ k'o tu dɔw tigɛ u y'o kɛ sɔgɔmada fɛ wula bɛ taa se waati min na ka na se sufɛla ma an bala k'a fɔ jadewala tigilamaw olu nana marifatigiw kana tasuma don yɔrɔ in na o kɛra waati min na olu dozolakaw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ lakanaba minnu bɛ yen olu kɔni ye wulikajɔ ta ni ka kunbɛli ta ka ɲɛ suma mugu ci kɔni guana o kɔfɛ u kɛla k'u kɔtɔrɔma bɔ maa caman kɛ fɔ la bi k'i ka dɔn wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ka ɲɛsin Farabugu ma a yiralen bɛ k'a fɔ ko n'a lasɔnna ma a tɛna mɛn bilen wulikajɔ kan ka kɛ Farabugu kɔni ka se k'ale kana bila ko kumakan minnu bɛ sen na ko nin de ye wulikajɔ y'u fɛ nka fɛn bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ sen na ni ala sɔnna ma k'a tɛna mɛn k'i ka dɔn Farabugu kɔni ka kɛ ka dɔn k'a fɔ a cogoya kɔrɔ ye k'o laban bɛ sen an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an bala k'a fɔ kunungo fabakaw fɛ Ɲɔnɔ kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ komini mariko kɔnɔna na ko wulikajɔ kɛba marifatigiw u nana marifa ci maaw la ka maaw to foro la o kɔni kɛra waati min na u ni dozolaka minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ olu tilala ka jabili ta ka ɲɛ suma marifaka gwannen kɔfɛ u tilala ka tila k'u kɔsegi maa caman ka fɔ la bi waati kelen kɔnɔna na k'i ka dɔn ko kunnafoni dɔw bɛ ka di k'a fɔ ko basigi kɔni k'a b'o yɔrɔ la nka u bɛ fɛn min fɔ hali bi fɛɛrɛ de ka kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi n'o sabatira k'i ka dɔn ko basigi kɔni k'a kun bɛ da u kan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala ka bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kunungo ko jijɛnikaw su daminɛ yɛrɛ an b'a la k'a fɔ k'i ka dɔn wulikajɔ kɛbaw u nana i ka dɔn k'a fɔ marifatigi dɔw ka se ka na jijɛni ale pɔsu la yirala k'a fɔ k'u nana marifatigiw kɔni olu nana kɛ waati min na n'o kɛra an b'a la k'a fɔ u marifatigiw guanna marifati ninnu kɔni a kun kɛra waati min na an ka maa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ mara ninnu kɔnɔ an ye ɲininkali k'a bɛɛ lajɛlen la a si ma se ka sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen si tɛ yen fɔlɔ ko an bɛ se ka tɛgɛ da min kan k'a fɔ ko nin de kɛra kɔnɔna na nka ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw la an bɛna ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen ta ni ala sɔnna ma n'u sɔrɔla jaabi min b'a bɔ la ka se k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan nka maa caman ka fɔ la bi
ko nin ko ninnu ka nun tugutugu dɔ wɛrɛ tɛ dɛ u ɲɛ bɛ wulikajɔ min na bi an ka jamana fɛ o wulikajɔ de k'i b'a fɛ k'u b'a fɛ ka fu de siri o dan na ka se ka maaw bagabaga yɔrɔ caman na ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma k'o de wulikajɔ in kunba ye n'a hakili b'a la tarata su tɛmɛnen na ka bɔ ntɛnɛn na ka na tarata yɛrɛ sɔgɔmada la u ye wulikajɔ kɛ Zantigi la ale pɔsu ka n'ale atake Bamakɔ kɛrɛfɛ i y'a sɔrɔ maa kelen o kasarala nin na o la ka sɔrɔ k'o don kelen u ye marakakungo ta fana ka tila k'o kɛ fo ka tila k'an ka finitigɛlaka dɔw ni to la ni barokɛla gansan dɔ minnu tun bɛ baro la u fɛ o baara minnu bɛ sera o ni sisan cɛ u bɛ ka nin ko ninnu dili don kosɛbɛ kosɛbɛ kuma kolomara tɛ dɔ dɛ bi ka se ka basigibaliya cogo an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ni a lafiya o bɛna siraw sira fɛ o se masa marali ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Kita marabolo kɔnɔ yɛrɛ ka fɔ bi a yɔrɔ dɔw bɛ bi ko gɛlɛya kɔni bɛ bi sango bi basigibaliya ko jadiwala tigɛlamaw b'a la ka don yɔrɔ dɔw la ka tɛ ka wajiluw kɛ o ni marifa ye marifatigi sɛbɛ dɔ b'an u bɛ t'o baara minnu kɛ maa caman bɛ yen e ka olu kɔni sirannen bɛ seereya dɔ bɛ yen nin waati in na Kita marabolo kɔnɔna na ale b'a ɲɛfɔ an ye baaraw bɛ cogo jumɛn de la ye an ka lamɛn. Kunnafoni min bɛ anw fɛ Ginikɔrɔ yan bi ni Filadugu yɛrɛ kɔnɔ la Filadugu yan vraiment anw jatigɛra bi an jatigɛra bi i bɛ jatigɛ yɛrɛ min dɔn o de don ko ni kulela ka kule ko ni ma mɔgɔ ye k'i b'i yɛrɛ ye o de bɛ an kan bi bɛɛ b'a dɔn kɔni ko ni tile min ye ka bɔ kɔrɔn fɛ k'a bɛ taa tilebi fɛ an bɛɛ b'a fɔ ko kɔrɔnfɛ kɛlɛ ko jadi siw an kɔni tun bɛ jadi siw ko kuma mɛn an tulo la dɛ mais an tun b'a ye an ɲɛ la mais ni tile fila nɔ hali n'ale toro ko an fɛ yan nɔ o gɛlɛyalen dɛ tiɲɛna o kɔni u tɛ ka fɛn kɛ mɔgɔ la fɔlɔ nka marifatigi kɔni na wajuli kɔni kabako don dɛ aw Ginikura b'a bɛɛ bolo a ka ca mɔgɔ 100 ye donc u bɛ ka dugu ta turu la u kɔni ma se Ginikɔrɔ fɔlɔ sinon u nana Kotuba u nana Kɔndu bon u bɛ Bajuru fɛ ka taa dugu bɛɛ Bajuru fɛ k'a daminɛ Janbala na ka taa Janbilenna ka taa fo Kolokani o dugu fɛn fɛn bɛɛ yen nɔ taale wajulu k'a bɛɛ la jagoya la turu kɔni ma se anw ma fɔlɔ nka u bɛ yan dɛ bon an bɛ ka kule ko an ka ci lase sanfɛlaw ma a daminɛ ni bi cɛ an ma mɔgɔ si ye kana an jigi sigi fɔlɔ n'aw ma kuma an kɔni da bɛ ka kɛ Malikɔrɔ an tulo ko kɛlɛkɛminɛ nalen nka ala k'an kisi ninnu bɛ ka na ni sariya bolo minnu ye gɛlɛyaba de b'a la ni kɔni kunnafoni de bɛ an fɛ Ginikɔrɔ yan komi bi a tɔ kelen sa n'a fɔra ko sugu kɔni bɛ dugu la don o don u bɛ taa yen minɛ bon o kɔni tiɲɛ la turu ma se Ginikɔrɔ ma fɔlɔ nka komi u bɔra Kɔndu dimanche don an fana kɔni sigilen k'an tulo ma jɔ hali mɔgɔ min bɛna ɲɔgɔn fɛ a bɛ mɔgɔ 40 bɔ marifa b'a bɛɛ bolo tiɲɛna an kɔni kulelen dɛ mais nin ko in daminɛ ni sisan cɛ a ka ca kunɲɔgɔn kelen ko sɔrɔsiw bɛna patiri kɛ mais foyi de tɛ ka se an fɛ yan mais an jatigɛlen ba sigilen don ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala k'an don kalo dibi la nin kunnafoni de b'an fɛ yan bi ka aw kunnafoni n'o ye aw bɛ k'an sama ni dugawu ye ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya u bɛna sira fɛ yarabi ala k'an ka jamana ni k'a bilo minɛ kɔnɔ wulikɛjɔw bɛ sen na jamana in kɔni ni ala sɔnna ma kun tɛ tan yarabi ala b'an bɔ tan basigi min n'an bɛɛ lajɛlen bɛ kule la nɔfɛ a bɛ sabati ala k'a latigɛ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kɔnɔwari sɔrɔsila ka minnu minɛnen tun b'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ tun ye maa 49 ye maa 3 bilalen kɔfɛ a la k'a kɛ maa 46 ye wulikɛjɔw kun kɛra u kiirilen kɔfɛ dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen in na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wulikɛjɔw kɛra kumaɲɔgɔnyaw Togokaw ka jamanatigi nana deli la o kɛra waati min na an ka jamanatigi Colonel Asimi Goita ale y'a bolo bɔ u kana ka yafa da kelen k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ma o bilali min kɛra min y'an ka ministre bɛ n'o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana ka kumada Colonel Abdoulaye Mayiga ale y'a ɲɛfɔ baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Kuma fɔlɔ ye k'an ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ o président ye décret dɔ ta donc Ivoirien mɔgɔ 49 minnu kun bɛ yan ka liberté d'olu ma o tɛmɛlen kɔfɛ a message filanan mun ye ka président yɛrɛ ka fo ka waleɲuman dɔn gouvernement tɔgɔ la ni jamana denw yɛrɛ tɔgɔ la parce que grâce ye fɛn min jagoya tɛ a jagoyalen tɛ k'a di mais bɛɛ b'a dɔn a dira condition min na ni décret b'a yira k'a fɔ ko président yɛrɛ jijalen bɛ kosɛbɛ farafinna jamanadenw bɛ se ka bɛn cogo min na o ye kelen ani panafricanisme ani bɛn ni kelenyama ni kɛrɛfɛ duguw cɛ Côte d'Ivoire b'o la dugu wɛrɛw b'o la n'i y'o jateminɛ président caman bɛ yen mun da donna la an yira fana k'a fɔ fɛn mun don ma yira k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ yen o tɛ se ka kɛ bilen k'a fɔ ko exécutif ou gouvernement ou président b'a da don cɛ sariya ko la o wajibiyalen tɛ parce que démocratie yɛrɛ sigilen bɛ fɛn dɔ kan que fanga bɛɛ b'i dama sariya kan ka baara kɛ fo ka taa a ban tuma min na n'a banna tuma min na an ka jamana fana kelen n'o ka yamaruya n'a ye président a bɛ grâce di ou n'a diya t'a di mais nin ko in na bɛn b'a ni Côte d'Ivoire tɛ fo ko o bɛn kama donc président ye grâce di ni mɔgɔ ninnu ma o président fort Gnassingbé o fana fo ka waleɲuman dɔn
kuma ɲaɲɔgɔnya min kɛ ani Côte d'Ivoire cɛ pour que an ka se ka bɔda sɔrɔ ni ko in na. Maliyɛn bɛɛ b'a kalama gɛlɛya donna ani Ivoiriyɛnw cɛ mɔgɔ 49 ka mɔgɔw ka b'u ka dugu la ka na ka sɔrɔ papier t'u bolo foyi t'u bolo marifaw ni maramafɛnw sugu bɛɛ b'u bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ nin ko in kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ président dɔw bɛ yen olu fana donna kuma cɛjugu fɔlɔ an ka jamana ma ni ka fɔ ko b'an ka jamana bagabaga an fana yira k'a fɔ an tɛ sɔn ma. Depuis 14 janvier 2022 bɔliba min kɛra CEDEAO kelen ka Mali ɲangi ko kuma la ko dɔw bɛ yen maliyɛnw yɛrɛ ka danbe yɛrɛ kama an tɛna sɔn bilen k'a fɔ ko jamana dɔ ka bɔ k'a fɔ k'a bɛna an bagabaga. Jamana yɛrɛ tagabolo la minnu bɛ kiiri tigɛ olu b'u dan ma donc mɔgɔ man k'i da don kiiritigɛlaw ka baara la. Mali fana b'o o kare kɔnɔna la. O mɔgɔw tula Guinée-Bissau président n'o ye CEDEAO président en exercice ale yɛrɛ b'o mɔgɔw ɲɛma kosɛbɛ. An b'a fɔ n ko vraiment sanu k'a fɔ ko b'an bagabaga mɔgɔ minnu ni bagabagali ka kan bi na o ye terroristes ni a bengali caman minnu bɛ Afrique de l'Ouest yɛrɛ kɔnɔna la olu de kan ka bagabaga. A filanan fana ye mun ye an y'a ɲini a fɛ vraiment a ka a jija kosɛbɛ ka fantanya ni gɛlɛya minnu bɛ Afrique de l'Ouest jamanadenw yɛrɛ kan a ka jija o baara la san'a ka fɔ k'a bɛ ka Mali bagabagaw bɛ ka fɔ k'a bɛ Mali don da dɔ fɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye colonel Abdoulaye Mayiga bɛɛ ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ministre d'État ye ale ka kɔrɔfɔw tun ye nin ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala k'a basigi n'an bɔra ye. An b'a lɔn k'a fɔ commissaire min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ commissaire n'o ye Sirakɔrɔ Megetanakaw fɛ yen o commissaire n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Fanjame Kulibali la olu ye wulikajɔ kɛ ni k'u tɛgɛ da maa dɔw kan minnu tun bɛ bɛnkɛnɛ wala yɛrɛ ta ka ɲɛsin maaw ma o minɛni baara in kɛra cogo jumɛn de la commissaire b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Sibiri don décembre kalo tile 31 an ka service welela k'a fɔ an ye ko moto dɔ suɲɛna sisan ko mɔgɔ kelen yɛrɛ minɛna donc o nɔgɔn na n ye n ka mɔgɔw bila ka taa rapidement olu sera yen u y'a sɔrɔ effectivement jama sera ka mɔgɔ kelen minɛ u yɛrɛ tun y'a bugɔ kosɛbɛ fo k'a jogin yɛrɛ donc an y'a récupéré an taara n'a ye rapidement dɔgɔtɔrɔso la olu ye furakɛliw kɛlen kɔfɛ an sigila ka na n'a ye an y'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na mɔgɔ wɛrɛw fana y'an dɛmɛ ni kunnafoniw ye u kan donc o ye an dɛmɛ kosɛbɛ o y'an permettre k'a dɔn min minɛna o ni mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Musa Sissogo donc a bɛ yɔrɔ min na an sera k'a localiser o kɛra tile 2 kɔfɛ donc an kɛlen ka Musa Sissogo minɛ a jɔra a la ko effectivement moto in ale kɔni y'a bila bolo wɛrɛ kan ka ban donc o de sen fɛ a y'a bila bolo min kan o kɛra Amidou Sangara ye donc an sera k'u bɛɛ lajɛlen minɛ complice tɔw minɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn mɔgɔ 6 de ma donc pourquoi mɔgɔ 6 parce que u kɛlen don ka association min sigi c'est-à-dire baaraw tilantilanlen de don donc bɛɛ n'i ka rôle de don ni moto suɲɛna dɔrɔn dɔw bɛ yen u bɛ taa fasaduw bɔ ka fasaduw falen dɔw yɛrɛ b'u cɛla o ye mécanicien u bɛ moto réparer k'a bila état ɲuman na n'a y'a sɔrɔ ni moto in ta man ɲi dɔ fana bɛ yen o ta ye ka facture kuraw dilan a la mun b'a jira ko moto sigana moto tɛ quoi donc u bɛ facture dilan a la mais facture minnu don fausse facture de don parce que a imprimé len don mɔgɔ minnu tɔgɔ la c'est des personnes fictives donc nin bɛɛ bɛ kɛ de walasa u ka se ka moto ninnu feere ka sɔrɔ siga ma k'u la donc o b'a jira k'a fɔ ko groupe min don vraiment u sigilen don a kama nin yɔrɔ la n bɛ n baaraɲɔgɔnw fo n bɛ tila ka population fana fo olu minnu bɛ sɔn ka kunnafoniw partager n'an ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye commissaire Fanjame Kulibali Sirakɔrɔ Megetanakaw fɛ yen olu ka commissaire da fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ Ala ka fura bɔ a kelen ka bali yɛrɛ ka woro ɲɛma jamana in ka se k'a bila lafiya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɔɔri sɛnɛ o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ CMDT PDG Nango Danbele ale tun bɛ taama min n'i y'a sɔrɔ u taara n'a ye Buguni marabolo kɔnɔna na Buguni ka se Welesebugu ma a y'olu kɛ taama in sen fɛ Nango Danbele kuma min fɔ o filɛ. Kɔɔri grenage wagati daminɛna mɛnna dɔɔnin a bɛ kalo kelen ko bɔ donc a tun ka ɲi ne yɛrɛ ka bɔ ka na terrain na ka na lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na gɛlɛya minnu bɛ yen ni an bɛ fura ɲini u na pour que an b'a fɛ ka kɔɔri wurusu ka bɛn ni wagati min ye a ka se ka wurusu ka bɛn ni wagati ye an selen a ka déjà baara bɛ ka kɛ cogo min na o ye nisɔndiya i yɛrɛ ɲɛ bɛ baaraw la caman kɛra ka ban halisa baara bɛ ka continuer problème foyi tɛ yen fɔlɔ ni Ala sɔnn'a ma kɔɔri min sɔrɔla nin zone in kɔnɔ a kan ka se ka wurusi ka bɛn wagati ma an ye wagati min di ɲɔgɔn ma. An bɛ yɔrɔ min na usine sera ka min kɛ ka kɛɲɛ ni waati ye o tonne 402 ye
kɛmɛ sara la o ye 107 ye donc 107%. Donc ni a continuer ni cogo la sika foyi t'a la k'a fɔ ko campagne kɔɔri yan zone kɔɔri bɛɛ bɛ se ka kɛ ka bɛn ni mois de mars laban. An balodan ka fɔ ni tun ye nango danbele ani kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ kɔɔri ko kunna olu ka kuma lase a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala baara min ni o bolodalen bɛ min da ka di faso la ala ka latigɛ ka bɛn o kɔnɔna ma n'an bɔra ye chauffeur kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka faraɲɔgɔn kulu min bɛ yen olu ye ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔn ba kɛ u ka lajɛba a 15 na o sen fɛ ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana sirabago ni bolibafɛnkow ma n'i y'a sɔrɔ danbelakaw furumuso Madine Sogale tun b'a kɛnɛ ka kuma min fɔ ye o filɛ. Olu bɛ taa minɛnw ta ka na donc n'a fɔra ko ka jamana datugu a kɛra gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye olu ma donc gɛlɛya la musakako la ani gɛlɛya la ka minɛnw ta u fɛrɛ ma ka don n'a ye Mali kɔnɔ a kɛra gɛlɛya ye nka o n'a ta bɛɛ u y'u jija walasa ka se ka minɛn bɔ Mali kɔfɛ ka don n'a ye Mali kɔrɔ an b'u fo u n'u ka cɛsiri la an tilala k'a f'u ɲɛna tuguni u k'u jija jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka jɔsen saba d'an ma k'an ka baara kɛ n'o ye o jɔsen fɔlɔ n'u bɛna baara kɛ u k'a jateminɛ n'an ye nin baara in kɛ est-ce que a tɛna ni lagosi ye Mali la est-ce que a tɛ dɔ bɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya na donc maa si kana fɛn kɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka dankari k'o la n'o bɔra yen an baara n'an b'o kɛ a fɔra k'an k'an jija i b'a jateminɛ ni kɔlɔlɔ b'a la ni juguman don i kana kɛ an ka mobilitigi ninnu olu de bɛ bɔ dugu la ka ni don ni dugu la minɛn mina a kɛra ɲɛnaminimafɛn ye o a kɛra fɛn kunda ye a bɛ se ka don mobili kɔnɔ ni dun y'o minɛn ninnu jateminɛ o kɔlɔlɔ ɲuman t'an ka jamanadenw o kɔlɔlɔ jugu b'u kan donc u kana don o kow la an y'o kangarimadaw ye olu fɛnɛ n'u bɛ ko la u k'a jateminɛ an bɛɛ b'a jateminɛ ni min ko la n yɛrɛ ye ko tɛ i bi jama jɛko de jateminɛ parce que maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye o tɛ jamana t'a ɲɛ. An balodan ka fɔ ni tun ye ministre Madine kan ye CMTR yɛrɛ a ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Yusuf Traoré a yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan ye u filɛ. Ɲinɛ an ye an ka so jɔ n'u b'a fɔ ko siège an y'a jɔ an yɛrɛ ka wari de la o tɛmɛnen kɔ fana poste n'a b'a fɔ poste contrôle minnu bɛ Mali kɔnɔ u k'u bɔda baw la anw de b'a dilan a musaka bɛ bɔ mobilitigiw yɛrɛ de kun ka polisiw ni gendarmew bila kɔnɔ donc o fana o gɛlɛyaw an y'u ye ɲinɛ donc an se ye mun y'a kɔnɔ san 5 kɔnɔ an ye o de kɛ a kɔnɔ wa min fana sigilen bɛ ka an kɔnɔ n'Ala sɔnna o ye hali sisan an ka mobili jɔyɔrɔ ko o ye gɛlɛya belebele dɔ ye an ma ani an yɛrɛ ka nafolo ko ɲinɛ an y'a ɲini gouvernement fɛ a ka dɔ fara an ka nafolo kasabi kan pour que hakilila minnu b'an na an b'a fɛ ka baara minnu kɛ an ka tɔn kɔnɔna na an ka se k'o baaraw kɛ n'o ye mobili jɔyɔrɔ ko b'o la min ye mobili jɔyɔrɔ ko fana ye Bamako kɔnɔna na bi n'aw bɔra su fɛ k'aw jɔ fan bɛɛ fɛ a bɛ mobiliba jɔlen siraba kun na fan bɛɛ fɛ an b'a fɛ ka dabila o y'an ka laɲini belebeleba dɔ ye. An balonen ka fɔ ni tun ye Yusuf Traoré kan ye CMTR o ɲɛma don a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲini fɛn ni ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye Fonds mondial olu ye dɛmɛ dɔ ta ni ka ɲɛsin an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya coronavirus bana ale minɛnw kama o baara min kɛra ministre min n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Umaru Jara ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kɛnɛ min n'an b'a kan wulada in na ni olu ye dɛmɛ ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ dɛmɛ min bɛ tali kɛ minnu bɛ bana in furakɛli sira kan n'o ye an ka kɛnɛya baarakɛlaw ye olu yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na ni bana y'u sɔrɔ u bɛ se ka lafiya cogo min ani k'u furakɛ ani joli sɛgɛsɛgɛ minɛnw ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ min ni a nana Mali ani Fonds mondial ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na a musaka bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 n'a kunkan fɛn na donc an b'a fɔ an ka todunkan na ko maa b'i ɲin dɔ gɛlɛya wagati an bɛ Fonds mondial mɔgɔw fo kosɛbɛ u ka nin dɛmɛba in na ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a fɔ kɛnɛya baarakɛlaw ye k'u yɛrɛ ni ce u ka wulikajɔ la jamanadenw la tangani la sabula bana in ye bɛɛ lajɛlen de kamana gan wulikajɔ minnu kɛra cɛsiri minnu kɛra diɲɛma fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana ɲɛmaw fɛ o kɛra sababu ye an sera ka bana in koron k'a bila bara kɔnɔ min b'a to a kɔlɔlɔ tɛna se jamanadenw ma kosɛbɛ nka o t'a yira k'a fɔ k'a banna fura min bɛ an bolo a la halisa ka bana in kunbɛn o de ye an k'an janto fɛn minnu fɔra ni o b'an kisi ka bɔ bana ma o la belebele dɔ ye jumɛn an ka sɔn ka taa an bolo ci sabula maa minnu ye boloci kɛ ni bana in y'olu sɔrɔ ani min ma boloci kɛ a kɛcogoya tɛ kelen ye u farikolo la. An balonen ka fɔ ni tun ye ministre Umaru Jara kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka nin ɲɔgɔnna ni k'olu caya n'an bɔra ye hali bi dɛmɛ hukumu kɔnɔna na irankaw k'olu ye dɛmɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati kɔkɔkaw ma o baara min kɛra
maa dɔ b'u ka nisɔn yira sen fɛ an k'u lamɛn. Iraniyɛnw de nana ka dɛmɛ don a ma vraiment district sanitaire ka ca Mali kɔnɔ ka ti sugandi a diyara n ye donc u nana ni spécialiste min ye a bɛ ɲini ka mɔgɔ tan bɔ donc ala barika la bibi na an ye kɔkɔ CSCOM de ta Kati dugu kɔnɔ yan parce que Kati dugu kɔnɔ yan CSCOM 5 de bɛ yan donc an y'o de sugandi pour que baara in ka se ka kɛ cogo min se tɛ minnu ye a bɛ to ça bɛ kɛ sababu ye an bɛ se k'olu y'an ɲɛ la parce que o de an y'o de ɲini parce que baara in kɛlen kɔ an y'a ɲini CSCOM personnel fɛ ka bɛɛ ka tɔgɔ ni jamu ta ka contact numéro ta pour degun min b'o kan depuis waati jan an ka se k'o degun wuli. Jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara min kɛ olu nana jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ o baara de la ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ ka o dɛmɛ banaw furakɛli la ni banabagatɔ dɛmɛli la ko jamana fila o tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma salon fana olu ye nin baara kelen ni ɲɔgɔn de kɛ Segu ko Iran clinique mɔgɔ docteur taara Segu ka taa mɔgɔ caman furakɛ ɲina u ye Kati de choisi ka bana in ɲɔgɔnna kɛ yen nɔ ka d'a kan Kati jama ka ca wa kɛnɛya fana mago o bɛ Kati kaw la. Minnu nana an dɛmɛ n'o Iraniyɛnw ye vraiment an ta ye foli ka s'u ma kana an dɛmɛ ka an lajɛ ka banaw sɛgɛsɛgɛ k'u fo kosɛbɛ ka tila ka fura da anw ma ka nin laboratoire fɛnɛ mun bɛ joliw ni fɛnw sɛgɛsɛgɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka fura d'u ma ka tila k'u lajɛ u ka bana sɛgɛsɛgɛli la c'est dɔgɔtɔrɔ sata a man nɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. An balonen k'a fɔ ni tun ye Kati kɔkɔka dɔw kan ye nin n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka caya n'an bɔra ye an ka jamana ma ɲɛmaaw olu bɛ waleɲuman dɔn na ka ɲɛsin faso kɔnɔna ma cɛsirilenw ma ka se k'u timinanja sango ma wɛrɛw bɛ se k'olu ladege cogo min na n'o ye jɔnjɔndenw ye o baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu bɔra ka kɛ dɔgɔfuran ye tɛmɛnen na min ye kunnafonidilaw ye olu yɛrɛ de ka dɔn ka fɔ dɔw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye ka dɔn ka fɔ jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso la banjugu dante b'o la ka taa se maa caman wɛrɛw ma o min kɛra maa dɔ b'u hakili da ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. Yani k'a k'i yɛrɛ ko ye i k'a kɛ jamana ko de an b'o de dɔn an wololɔ la an mɔn'o la mais sisan jamana in bɛ cogo min bɛɛ b'a fɛ ko i yɛrɛ ta n yɛrɛ ta o kuma ɲi jamana la le président de la transition Assimi Goïta a bɛ jija mun na nin halisa a ka dɔ fara o kan parce que mɔgɔ caman bɛ yen o hakili la k'a fɔ ko sɔrɔdasi kɛ i donna sɔrɔdasiya la donc i ni tɔw tɛ kelen ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ maliden bɛɛ ye kelen ye. Nin ye fɛn ye min bɛ mɔgɔ nisɔndiya nin ye fɛn ye min bɛ dusu don mɔgɔ kɔnɔ nin ye fɛn ye min b'a to an b'a dɔn k'a fɔ i bɛ baara min kɛ jamana ye jamana ɲɛ b'i la ni jamana ɲɛmɔgɔw u ye médaille di o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko baara banna o kɔrɔ de k'i k'i cɛsiri i bɛ min kɛ i ka tɛmɛ o la nin ye reconnaissance de ye mais reconnaissance min don c'est une grande responsabilité i k'i gɛlɛya ka baara kɛ halisa jamana ka intérêt kama. Bi waleɲuman dɔn ne kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ parce que ne tun ma sigi ni nin ye k'a fɔ ko an bɛna médaille sɔrɔ yanni ka se saya ma ne tun ma sigi n'o ye mɔgɔ caman ye médaille sɔrɔ yan a diyara an ye a bonyana ma o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko minnu fana m'a sɔrɔ ko olu man kan n'a ye dɛ bɛɛ n'i ka chance don ka an ka ministre fo du fait que non seulement a ye musow fana yiriwa a ye muso caman ta o fana ye encouragement dɔ ye. An balolen k'a fɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye médaille in sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabɛla ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kalo tɛmɛnen tile 28 lajɛrɛba dɔ kɛra ɲɔnɔ ofisi olu ka salle de réunion kɔnɔna la cikɛlaw ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mopti San ɲɔnɔ yɛrɛ Masina Bangininda Selenge fo ka taa bila Kita ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan malo bɛ sɛnɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔna la u ka se ka taa wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmaaw k'u tun ye wulikajɔ dɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛna farafinnɔgɔ di kulu y'i sigira n'o ye Gopɔn ye ka wulikajɔ kɛ ka se ka na k'u k'a bɔ o la u y'a bɔli min kɛ o la k'a kɛ farafinnɔgɔ ye k'a kɛ angɛrɛ yɛrɛ ye o min sɔrɔla u taara ka na ka n'o barika da o kɔfɛ k'a ɲini u fɛ contre-saison min na kɛ dɛ u ka fɛɛrɛ balalen kɛ joona joona n'o ye tilema malo ye ka se k'o angɛrɛ k'o subventionner n'o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ jamana ka sɔnɔgɔya dɔw la contre-saison kɔni dalen bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ se ka sɔnɔgɔya k'o la cogo min na o tun ye lajɛrɛ in kunba ye nka ko dɔw tun y'u kɔn ka taa kumaw yɛlɛma k'u taara ka n'a fɔ faamaw ye ko malo ɲɛna k'a sɔrɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye u taara kɛnɛ kan ka se ka bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a lajɛrɛ sen fɛ Bangineda marabolo kɔnɔna na Mohamed Samake ale tun bɛ ye min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Mohamed Samake ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Baginda ma ne ye Baginda Union président ye n ye Kulukɔrɔ plateforme de riz n y'o président régional ye interprofession de riz o comité de surveillance président ye ne ye ɲɔna an bi malo sɛnɛlaw Mali sɛnɛkɛlaw u haminen n'u jɔrɔlen olu de ye lajɛ boloda pour que ka kuma ni fanga ya walasa dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min na ne yɛrɛ nisɔndiyara kojugu lajɛrɛ in na an bɛ se k'a fɔ Mali sɛnɛkɛla bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan an ka autoritéw fɛnɛ bɛɛ nana kɛnɛ kan o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ Masina maire Jabali maire ka taa bila Selenge maire sɛnɛkɛla ɲɛmɔgɔ bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan a ye ne nisɔndiya parce que sɛnɛkɛlaw de haminen n'u jɔrɔlen u ye groupe dɔ sigi sen kan k'o ci ka taa ministère la k'a yira k'a fɔ ɲina gɛlɛya min b'an kan an bɛna kunbɛn cogo di an y'a yira fanga la Mali ka sɔrɔ fɔlɔ dun ka fa de ye nin gɛlɛya min n'an bɛ a kan an tun sigilen bɛ n'a ye mun y'an sigi n'a ye depuis samiya daminɛ hectare 1 bɔrɔ 6 de kan ka di engrais la mais hectare 1 bɔrɔ 2 a bɔrɔ 2 min dira fɛnɛ bɔrɔ 2 ma di a di wagati la et puis bɛɛ ma se ka sɔrɔ o kama ni engrais ma sɔrɔ foyi tɛ yen
sɛnɛkɛla ka sɔrɔ fɔlɔ ye angɛrɛ ye an k'olu la depuis a daminɛ o de kama gɛlɛya nana ko kɔnɔ kosɛbɛ an nana kunu da mɔgɔw tulo kan an ye min ye n'o kɛra nisɔndiyakoba ye lajɛrɛ in kɔnɔna na o fɔlɔ ye sɛnɛkɛlaw sera ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan k'a kɛ hakilinan kelen ye o kɛra nisɔndiyako fɔlɔ ye a filanan mɔgɔw b'an bolo an tɛ mɔgɔ minnu sara sɔrɔ o ye mɔgɔ jumɛnw ye tuma min na nin gɛlɛya ye anw ta an tɛgɛ ma depuis salon nɔgɔko gɛlɛya gouvernement bɛ nɔgɔ caution di engrais-tigiw b'u ban ka nɔgɔ di an ma an bɛ taa ni caution ye fournisseur fɛ yen k'u ka nɔgɔ di u b'a fɔ carrément k'u tɛ nɔgɔ d'an ma i b'a ye papier b'i bolo nɔgɔ t'i bolo et puis nɔgɔ bɛ san prix min na prix ka gɛlɛn mais o bɛɛ kan fournisseur dɔw y'u jija ka se ka nɔgɔ d'anw ma o gɛlɛya kan anw tɛ sɛgɛn fournisseur in foli la an bɛ DPA ta tɔgɔ ma k'a fɔ olu de kɛra mɔgɔ ye minnu jɛnna n'a ye ka nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma degun kan o la an b'u fo la k'u barikada foli min ni dan tɛ se foli min na wa nin kɛnɛ in kan mɔgɔ caman kumana kan o kama an nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ an ye kɔrɔfɔ kuncɛ kɛ fɛn min ye jama bɛnna min kan k'a yira fanga la k'a fɔ anw ye hakilinan kelen de dusukun kelen wa an bɛna se fanga ma fanga ka an dɛmɛ a ka d'an ye ɲinan tilema in na ka se ka malo sɛnɛ zone bɛ se ka sɛnɛ dɔw bɛ baara la ji tɛ bɛɛ sɔrɔ mais ji bɛ minnu sɔrɔ ka nɔgɔ don olu ma pour que an kana se ka to gɛlɛya la gɛlɛya ka se ka bɔ an na jamana y'a seko kɛ koyi kɛlɛ bɛ sɛnɛ o bɛ maramafɛn sanw ni fɛnɛ ko bɛ monter en puissance o ye tiɲɛ ye mais kɔngɔ ka saya de ka jugu ni marifakisɛ ka saya ye o kama fo ka kɔngɔ kunbɛn fɛn b'o kunbɛn o ye anw ka se ka nɔgɔ sɔrɔ ka se ka sɛnɛ kɛ tilema in na o dɔrɔn de bɛ se k'o kunbɛn o kama an wulila fɛnba fɔlɔ min kan o ye k'a ɲini fanga fɛ togo bɛɛ la o ka se ka nɔgɔ di an ma an ka se ka malo sɛnɛ tilema in na o y'an ka laɲini belebeleba ye laɲini filanan ni fanga bɛ décision fɛn o fɛn ta sɛnɛ kun kan kuma la o k'a to sɛnɛkɛlaw ka y'a kɛnɛ kan parce que n'i ye mɔgɔw wele ko sɛnɛkɛlaw kana mɔgɔ 50 k'u bɛna mɔgɔw yɛrɛ kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ décision ta yɔrɔ la n'i ye mɔgɔ 50 sɛnɛkɛla ye mɔgɔ 2 de sali kɔnɔ o la a bɛ fɔ sɛnɛkɛlaw bɛnna nin kan ka sɔrɔ a ma bɛn foyi kan o la ni gouvernement ye hakilinan fɛn fɛn ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma u k'a to sɛnɛkɛlaw yɛrɛ da ka don a la u yɛrɛ ka y'a kɛnɛ kan o kɔnɔ y'an ka laɲiniba 2 de ka ɲɛsin fanga ma an balɔda k'a fɔ Mohamed Samake tun ka ɲi nin ye o sen fɛ ofisiri tɔgɔla jire ale yɛrɛ kuma ta ale fana ka dantigɛliw kɛ anw dun ka kɛlɛ in ye min ye nin ye n ka yɔrɔ nin den ka yɔrɔ an t'o ɲini an bɛ min ɲini o de ye an malo sɛnɛ na an bɛɛ ka kɛ kelen ye ɲɔnɔ an b'a bɛɛ dɛmɛ ka na tɔnsigi in kɛ ɲɔnɔ yan parce que a baarakɛyɔrɔ de ye ɲɔnɔ ye yan contre-saison jamana ka sira di an ma ka se ka ji ɲini ka di an ma pour que contre-saison bɛ se ka caya a k'a lajɛ ka dɛmɛ kɛ pour que sɛnɛkɛlaw bɛna tilema kuma malo min da teliman na o engrais bɛ se ka subventionner teliman na cogo min na pour que an bɛ se ka gɛlɛya min bɛ yen an bɛ se ka dɔ ta o la cogo min na an ye nin laɲini de kɛ an ko fana nin baara in kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ anw sɛnɛkɛlaw anw de bɛ baara la depuis lawale sɔɔni hali mototigi ta ɲini ka sɔrɔ anw na kuma tɛ mobili ma mais n'i y'a ye dɔ bɛ na ka na don ko kɔnɔna na tile se kunjɛ fɛ k'a fɔ ko olu bɛ an ka hami dilan n'o ye nɔgɔko ye tile se kunjɛ fɛ i bɛ n'a ye u bɛ ka fan bɛɛ fa miliyariw ni fɛnw na anw t'an yɛrɛ ɲininka est ce que anw bɛnnen don est ce que anw bɛ ka baara min kɛ est ce que anw b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la f'an k'a lajɛ de an ka segin an kɔ k'a lajɛ n'anw sera ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ tiɲɛ kan walahi jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la u ka an yɛrɛw ka nɔgɔw to an bolo an k'a dɔn karisa e de bɛ se ka nɔgɔ di e tɛ se k'a di nɔgɔ ka na kabini février nɔgɔ ka se a se yɔrɔw la n'a fɔra anw bɛ 2000 ni 500 bɔ an ka warijɛ de don an b'a bɔ k'a don a la mais anw tɛ se k'a jalatigɛ mais ko a bɛ kɛ anw ye 95% k'o de bɛ di anw sɛnɛkɛlaw ma 95% bɛ di anw sɛnɛkɛlaw ma hali anw tɛ 5% sɔrɔ nkalon man ɲi il est temps an ka organiser de an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛ an ni jamana ɲɛmɔgɔw an ka tile n'an tilenna wallahi jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi anw bazɛn 5 min faralen don ɲɔgɔn kan Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ malo sɛnɛ tɔgɔ la an bi fɛ kulu o kulu bɛ yen n'o ŋaniya de ye sɛnɛ in ka taa ɲɛ malo sɛnɛ sira fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini a tɔn bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u fanga fara an ta kan ni an bɛ se k'an ka wasa sɔrɔ a la ka jamana ka wasa sɔrɔ a la o kɔfɛ kɛnɛ in kan dugutigilakaw ka taa se maa caman ma dɔ bɔ hakilila di an k'u lamɛn n tɔgɔ Bubakari Samake ne ye ɲɔnɔ dugutigi de ye n b'i bɛɛ fo n b'i bɛɛ barikada kɔlɔn ɲɛmɔgɔw n b'i bɛɛ barikada assemblée ba de kɛ bi malo bɛ siɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ofisiri bɛɛ b'a la k'a ta fɔ Masina ka na ɲɔnɔ ka taa Kokiri ka taa fan bɛɛ fɛ gɛlɛya minnu bɛ ofisi kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ engrais ko la gɛlɛya minnu bɛ an ka baara kɛ ko kɔnɔ an y'olu gɛlɛyaw de débattu bi o senfɛ an ye kuma caman jɔ an ka bɛn kuma kelenw kan an k'an kɛ hakɛw ɲini o gouvernement fɛ an y'o de réunion kɛ bi a nafa tɛ ban ni mɔgɔw bɛnna hakɛ tɛ o nafa la o nin de bɛ bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye a tɛ bɛn. ne ye Modibo Jɛnta ne ye Masina dugutigi ye Masina mara dugutigiw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye nin ye dugu 250 an nana lajɛrɛ min na ɲɔgɔnna cikɛlaw yɛrɛ dama pour que an kana kuma ka sababu kɛ ɲinɛ samiyɛ ma ɲɛ san o san cikɛlaw bɛ degu la n'an ma fara ɲɔgɔn kan pour que degu min banna a bɛ se ka furakɛ cogo min ko engrais ma sɔrɔ cikɛlaw ka se ka bɛn pour que fura ka sɔrɔ a la gouvernement ka ɲɛsin an ka ko ma
parce que président min sigila an kunna sisan n'o ye Asimi Mali dugutigiw bɛɛ bɛ Asimi ko an bɛ don min na ko bi faso jɔla don donc a ka hakili to an yɛrɛ cikɛlaw la min diyara n ye n nana ye cikɛla bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo malo bɛ sɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛɛ de ɲɛmɔgɔ bɛ yan tiɲɛna o de diyara n ye fo ka taa fɔ n'anw jɛra an haminanko ye fɛn min n b'a dɔn nɔgɔya bɛ k'a la. Ne tɔgɔ ye Umu Keyita ne bɛ bɔ Molodo centre ne ye Kodalamusow ka vice présidente ye ne nana lajɛrɛba min kun bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ yan bi ni bɛɛ nana ka fɔ a la fɛn caman kun b'a kɔnɔna na ne yɛrɛ tɛ min kun don a na mais Ala barika la n ye faamuya dɔw sɔrɔ a la n ye faamuya dɔw kun sɔrɔ e fɛ ka tɛmɛ radio la n'ale a tɔ sɛmɛncɛra k'a walawala n ye n lajɛrɛ ne ye nafa min y'a la parce que anw kun condamné don basabu mun na cikɛla filɛ i jigi ye jumɛn ye i jigi ye engrais de ni engrais tɛ sɔrɔ ka kɛ foro la a ma nɔgɔ dɛ engrais de gɛlɛyara fo ka dɔn k'a gɛlɛyara kabi ne yɛrɛ kɛra maa ye ne ma deli ka engrais ni ɲɔgɔn na gɛlɛya ye office kɔnɔ fɔlɔ a fɔlɔ ye nin ye ni engrais gɛlɛyara wajibi malo bɛ gɛlɛya o ye wajibi de ye o olu fila tɛnkunnen ɲɔgɔn na n'o bɛɛ nana walawala kɛnɛ in kan jama cɛra yan fɛn fɛn kun bɛ ko bɛ sigi ni siga la i fɛ i ye ɲɛ dɔ sɔrɔ la o ye mun ye a fɔra anw ɲɛna k'a fɔ k'a fɔra ko dɔw ko malo ɲɛna o nana bange nkalon la an ye réalité dɔn an ye faamuyali sɔrɔ a la ne kɔni bɛ min kɔni fɔ u k'u jija hali bi ka segin ka taa ɲɛmaw ma walasa an ka engrais ko bɛ se ka bila minɛ kɔnɔ cogo min na ni maa o maa de y'a dɔn i tɛ se ka engrais in kɔni e tɛ se k'a di i ka bɔ a la minnu bɛ se k'a di olu k'a di a banna. an balɔdɔ in ka fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye lajɛrɛ in senfɛ a yirala k'a fɔ ko chambre d'agriculture bɛ ɲɔnɔ ko gɛlɛya caman donna o ɲɛma o ni cikɛlaw ka tɔn minnu bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko angɛrɛ ko gɛlɛya min nana Dugure n'o ye Ibrahim Dugure n'o ye Sɔrɔ Bosonba ye ko angɛrɛ ko o ka wari sɔrɔtɔ la ɲɔnɔnkaw ka hokumu kɔnɔ na ko ɲɔnɔ chambre tun b'a fɛ u sen da o kan nka wulikajɔw sera ka kɛ baara ninnu ka se k'a bɔ fili kɔnɔ la o kɛra kulu min fɛ n'o ye Gopɔn ye olu y'a yira k'a fɔ u bɛ bɛɛ wele bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cikɛlaw ka bolo kan ni ɲɛmaya kɔrɔ tɛ k'a fɔ dɔ yɛrɛ dɛ ko kana pɔnti gɛngɛ olu kungo la olu tɛna jɛn u bɛna fɛɛrɛ kɛ cikɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ dugawu kɛ o bɛ laɲini min na bi n'o tɛ dɔ yɛrɛ sɛnɛkɛla bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an bɛ to ɲɔgɔnkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya commune Mariko kɔnɔ la ko wulikajɔ kɛra kabini kunna sinigo maire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye commune Mariko maire k'a ye laseli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ sugu dɔ bɛ adamakan na o sugu in k'a tɛ sababa kɔnɔna la sugulamaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu y'u ka sugu sigi gɛlɛya de kama wa ni Ala sɔnna ma u ka sugu kɔni k'u tɛna jɔli kɔni dabila u ka nin gɛlɛma ɲɔgɔn sama ye Alu Kulubali b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan ale b'a ɲɛfɔ an ye jɔn ye ka bɔ mini. Ne tɔgɔ ye Alu Kulubali ka bɔ commune Mariko la an ka dugu ye adamakan ye an bɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔ Molodo zone na. Ne ye dugutigi conseiller Yɔrɔso dugutigiw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan dugu 14 minnu bɛ dozo ka kana kɔnɔ ne de ye olu ka kuma lasela ye an ka baara a gɛlɛyara an ka maire ka bolo kan kalo in kɔnɔna na jadisiw nana don jaga wɛrɛ sugu la don kelen ka sugu girin u y'an ka na minnu minɛ o kɔfɛ tuguni an ka mɔgɔ dɔ tun bɛ ka malokisɛ don wotoro kɔnɔ malokisɛ bɔrɛ 9 u y'o kun bɛ sirakun na ka malokisɛ bɔrɛ 9 bɛɛ da fara ka bɔn dugu ma ka tasuma don ala ka jeni o gɛlɛya kama an yɛrɛ dugu 14 na an ye ɲɔgɔn ye an bɛnna ka a to an ka nasan yɔrɔ dilan an yɛrɛ fɛ yan dɛmɛ min dar'o kan o kɔfɛ an y'an ka sugu fɔlɔ jɔ an yɛrɛ fɛ yan an b'an ka naw san an balala k'a ye an ka maire ye communiqué kɛ ɲɔnɔ radio so dɔ la min ye radio Kayira ye k'anw ka sugu tɛ sariya kɔnɔ ko mɔgɔ mɔgɔ n'i bɔra k'i bɛna anw ka sugu in jɔ n'o ye kan sugu ye ni fɛn fɛn y'i sɔrɔ o kɔnɔ k'i y'a san ne m'a dɔn k'a fɔ maire ye bɛ jɔyɔrɔ min na ko i bɛ se ka taa bila faso la ka a kuma suli ni cogo la kan an ka sugu an ma sigi kamalenya kama kɔmɔnɔguwan de y'an don a la jadisiw bi an ka laminɛ don min k'a bɔn ka taa ni dɔw ye o don maire bɛ jamana in kan yan an ma kumakan mɛn o kɛra ntɛnɛn sarata araba an ka musow ye denw ta u bɛ t'u bolo ci jaga wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso kelen in na o jadisi kelenw tilala ka na don an ka musow cɛla ye k'u girin muso nana k'u ka denw ka karinew bɛɛ to jaga wɛrɛ la ofisi bɛ ka so dɔ jɔ an ka yɔrɔ la yan mɔgɔ t'a kɔnɔ o dɔgɔtɔrɔ kelenw tilala k'o so de ɲini ofisi fɛ u bɛ an ka mɔgɔw furakɛ o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ kɔfɛ in na yɛrɛ u y'o dɔgɔtɔrɔso minɛnw cɛ ka yɛlɛma n'o ye jaga wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la sugu ko an k'o de bila pewu k'an ka yɛlɛma jaga wɛrɛ la jɔnni ko ten maire de ka kuma ye nin ye commune Mariko maire Burama Jaabi sugu min bɛ yen ni kuma b'a nɔfɛ mairie mɔgɔw sugu in jɔla u ye sɛbɛnfura dɔ d'aw ma ka sugu in jɔ wa sɛbɛnfura ma d'a ma mairie mɔgɔw fɛ k'an yamaruya kɔmɔnɔguwan de y'a to n'an ye sugu in jɔ ka fana baara min kɛra an ka jaga wɛrɛ sugu la mais an ye demande kɔni kɛ suguko in na an ka lettre dɔ dira commandant-lakaw ma ɲɔnɔ ka lettre dɔ di gouverneur ma Segu suguko in kuma b'a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso ko kuma b'a kɔnɔ o sɛbɛnfura ninnu minnu cira fɛ maire b'o kalama maire an ye ɲɔgɔn sɔrɔ commandant fɛ seliba waati o don a bɔra kalama anw ye papier ci an y'a bɛɛ di commandant ma a yɛrɛ ɲɛna ye k'a ta o la ka n'a bila sisan anw ni a yɛrɛ kɔni ti ɲɔgɔn ye sabu an tɛ hakilila kelen kan anw ko an bɛ faso kɔ an tɛ bɛnkan ta an ka maire dun
ale bi bɛngantalaw fɛ an ka commune kɔnɔ ya camion de delila ka na malo ta anw fɛ a remorque tun don a bɔra anw fɛ kan na ya ka jaga wɛrɛ tɛmɛ ka buguni tɛmɛ an dala jadisiw ye remorque in minɛ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka taa malo bɛɛ tigi ka bɔ a kɔnɔ k'a jira remorque tigi in na bari ko 50 fa k'o san k'o di olu ma essence la n'a m'o san k'o di olu ma a t'a ka camion tigiya kɛ u y'o wari jate a wari kan ka bɛn hakɛ min ma o jatera k'o don maire bolo f'a ka bureau kɔnɔ ni maire ni jadisiw tɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛna n'o ye o an ka nin sugu ko in k'a fɔ de k'an bi yan bila k'an bɛ taa jaga wɛrɛ sugu jɔ an tɛ taa dɛ ale ye nin communiqué in kɛ sibiri tile bɛnnen ka dugu jɛ kari la n'o ye kunu kari ye o kari kelen sɔgɔma jadisiw nana jaga wɛrɛ ni fabakɔrɔ cɛ bɔn na tu dɔ bɛ yen ka n'u biri ye ka mugu ci fabakɔrɔkaw birilen la u ka nakɔw kɔnɔ anw ni jaga wɛrɛ sigiɲɔgɔnma de ye ne delila k'a fɔ jaga wɛrɛ dugutigi yɛrɛ ye a n'a ka conseil dɔ y'u wele telefɔni na k'a f'u ye diɲɛ fɛrɛ kɛ aw ye bɛnkan ta anw m'a ta mɛ anw dugu fila de bɛ dancɛ bɔ n'an ma hakili sɔrɔ baara in na a ti ɲɛ dɛ an bɛn n'a ka dugutigi n'a ka conseil bɛ bɔ jaga wɛrɛ la u bɛ na anw fɛ adamakan na an bɛna jɛ ka sigi ka kuma fɔ an ye dimanche dɔ bolo da ala ka kɛla sibiri dugutigi conseil ye ne wele a ko alu an kun ye bolodali min kɛ k'a fɔ an bɛ taa sigi ka kuma a ko an b'a dɔn ni an taara aw fɛ basi t'an sɔrɔ nka anw bɛ maa minnu ka mara kɔnɔ n'u y'a dɔn k'a fɔ anw ni aw sigira a ko an tɛ hɛrɛ sɔrɔ an sigiyɔrɔ la a ko o tuma ale bɛ min ɲini ne fɛ an ka sigi in bɔ a ma an ka dɔgɔtɔrɔ bɛ yen a ko alu damɛlɛ ale de tun bɛ baara k'an ka dɔgɔtɔrɔso la arabadonya dɔ fɛ a ye moto ta ka taa jaga wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ taa denw ka boloci fura ta ka na n'a ye jaga wɛrɛ ka den min bɔra don dɔgɔtɔrɔ in nɔfɛ a bɛ maa 20 bɔ mɔgɔ tɔw jɔra kɛnɛ ma mɔgɔ 4 donna alu jamɛlɛ nɔfɛ fɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ k'a fɔ a ye bi kɔ bi ye n'an y'i se an ka dɔgɔtɔrɔso la k'i n'an bɛ fura ta bɔnɛdi ye sanni dɔgɔtɔrɔ nana ka fura ta kɔfɛ o don an ko an ni jaga wɛrɛ kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ furusiraw de b'an cɛ kanuɲɔgɔnyaw de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ anw ka moto tagisitigi dɔ delila ka na jaba ta anw fɛ yan a bɛ taa n'a ye ɲɔnɔ a taara sɔrɔ jaga wɛrɛ ka denw bɔ mɛn k'u sigi ka sirada fa tewu u y'a ɲininka a ko ale bɔra n'a ye kan na u k'u bɛ moto tagisi in jeni u ye dugutigi wele dugutigi yɛrɛ nana kɛnɛ kan moto tagisitigi a nana ka na i kanto a ma a ko karisa yala e bɔra ne ni jaba in ye min a ko n bɔra n'a ye kan na a ko e bɛ taa n'a ye min ko n bɛ taa n'a ye ɲɔnɔ a ko ne tɛmɛna anw fɛ yan ni jadisiw ye ɲɔgɔn kunbɛn o i b'a fɔ k'i bɔra ni jaba in ye min a ko n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min u jaabi bɛ ne bolo ye a ko o tuma dugudenw a kana moto tagisi in jeni mɛ a ye doni ta yɔrɔ min a ka segin a ka taa doni jigi ye o moto tagisi tigi kelen seginna ni doni ye ka na doni jigi anw fɛ yɔrɔ so a ma se ka taa siraba fɛ anw hakili la siraba tɛ maa kelen ta ye dɛ bɛɛ bɛ boli a fɛ jagarakaw ye nin caman kɛ anw na k'a sɔrɔ jadisi tɛ u cɛ ma dɛ u yɛrɛ dama nka anw ye jate min minɛ ko in ye ko tɛmɛta ye an b'an ta o fɛ an tɛna an ta o fɛ u denw b'anw fɛ anw denw b'u fɛ furu la mɛ an bɛ don min na ko in bi suguko mankan min bɛ sen na sugu in tɛ foyi nɔfɛ jaga wɛrɛ sugu sigi ni sisan cɛ a bɛ san 60 san 50 bɔ anw ka sugu sigira a ma san bɔ fɔlɔ jaga wɛrɛ ekɔliso a jama de bɛ bɔ anw ka bolo kan yan a dɔgɔtɔrɔso a jama de bɛ bɔ anw ka bolo kan yan a sugu a jama de bɛ bɔ anw ka bolo kan yan n'u ye anw kɛlɛ anw ye sugu bila an ye dɔgɔtɔrɔso bila hali an denw ka ekɔli an y'a yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ an siranna sabu olu donna kuru min kɔnɔ n'o ye bɛnkan in kuru ye maa o maa n'i donna a kɔnɔ i ka hɔrɔnya banna anw tora an ka hɔrɔnya kɔfɛ wa an b'o de kɔnɔ hali bi anw ka sugu hali bi ntɛnɛn anw ka sugu an b'a jɔ bi n'ala sɔnn'a ma sugujɔla minnu bɛna sugu jɔ u bɛna u ka nafa de kama maa tɛ maa bolo minɛ ka taa sugu la jaga wɛrɛ sugu taabɔ anw ma maa si bali ka taa yen wa anw ka sugu an b'a ɲini u fɛ u k'a to an ka mɔgɔw ka na u ka sugu jɔ min ka d'an ye o y'o ye wa Ablaye bɛ min f'i ye hali bi n'a bi yan dugu dɔw datugu bɛ anw fɛ yan ɲancɛla datugulen don a tɛ se ka bɔ hali sini ni maire ɲininkara a ko foyi t'ale ka commune na ko ale ni dugutigilakaw bɛnn'a kan n'a ni dugutigi minnu bɛ yan ma kan anw ka dugu 14 sen t'o la fɛn m'anw fɛ yan parce que ni fɛn tɛ yan mugu tun tɛ ci fabakɔrɔ la dimanche sɔgɔma i ka kuma fɔ arajo la dimanche su ka dugu jɛ dimanche la o dimanche kelen sɔgɔma mugu ka taa ci fabakɔrɔkaw la u ye mugu ci donsow y'u jaabi yɔrɔ min u y'u kɔtɔrɔma bɔ n'o tɛ u nana mɔgɔw birilen yɛrɛ de sɔrɔ nakɔ kɔnɔ an balɔdɛn k'a fɔ nin tun ye alu kulubali kan ye k'u ka sugu kɔni k'a ti bila u b'u ka sugu jɔ an ye maire ɲini an ma se k'ale sɔrɔ a ka jaabiw dan fɛ ni ala sɔnna ma don nata kɔnɔ n'olu kɛra jaabi di fɛn ni ala sɔnna ma a bɛna o kunnafoni lamɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan na sira sɛbɛn mun b'e bolo lamɛnbaaw folen kɔfɛ karamɔgɔ ase i ka jɛ kɔnɔna na an bɛ taga Nigeria arabadon batongo kasara dɔ kɛra Nigeria dugu kɔnɔna na min kɛra sababu ye mɔgɔ 10 ka o kasara a nin na a yirala k'a fɔ ko ni baton kɔfɔlen falen tun bɛ ka dama tɛmɛ adamadenw na ni wagati na jamana ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ la yasa ni ɲɔgɔnna minnu kɛra u ka se ka dabila n'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo
kɔdimitɔ fila olu tɛ se ka sɛmɛ ɲɔgɔn na. Sudan du Sud ale y'a ka fintigilaka dɔw bila ka taa RDC Congo kɔrɔ yan fanfɛla la yasa ka se ka bɛn sabati ni dugu kɔfɔlen in na nka ni hakilina in ma bɛn Congo jamana kɔnɔden dɔw ma bari sabu maa min ma tila kunkolo ɲimi tɔmɔni na o tɛ se ka maa wɛrɛ ta tɔmɔ n'an bɔra yen an bɛ taga Senegali kunnafonidila min tun ye kunnafoni di min bɛ kɛ sababu ye ka finitigilakaw ka olu nɔgɔ ni a minɛla ka don kaso la ni y'a dɔgɔkun 2 ye o hukumu kɔnɔna na a y'i ban dumuni ni ji la ni an ko ma ko grève de la faim yasa ka se ka dɛmɛ don ni kunnafonidila in ma arabadon jamanakɔnɔden dɔw bɔra ka nisɔngoya taama kɛ n'an bɔra o Senegal kelen kɔnɔna na sibiridenw ka dugu jɛ kari la siraban kasara cɛjugu dɔ kɛra Kaffrine ale dugu kɛrɛfɛla la min kɛra sababu ye mɔgɔ 39 ka olu bɔnɛ o ni na mɔgɔ ka olu jogi ni wagati in na jamana bɛ tile 3 sanga sigila ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin furuw ma a yirala k'a fɔ ko ni siraban kasara yɛrɛ sɔrɔla bisi 2 olu ka gosili la ɲɔgɔn kunna ni wagati in na Macky Sall n'ale ye Senegal jamana ɲɛmaa ye a ye fɛɛrɛw tigɛ yasa ka se ka dɔ fara lakana ale kan togoya min na karamɔgɔ ase ɲɛ min sɔrɔ ni tun y'o dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la kasara yarabiya la a bɛɛ lajɛlen bɛ na masaramani an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi kasara ninnu ma